An balima Magazine du Mali télé lajɛbaw, ni an ye sunkalo su 13nan nafila kɛnɛ kan, n'o ye bi su in nafila ye. Bi su in nafila, n'o ye sunkalo su 13nan ye, silamɛ bɛ jɔko 12 seli. A jɔko kelen o kelen, a bɛ fatiya senya kelen kɛ, izaja nasurulayi o senya 7, ani kulhu walahu senya 7. Jɔko kelen o kelen, fatiya senya kelen, izaja nasurulayi senya 7, kulhu walahu o fana senya 7. A bɛɛ bɛ salamu bila ko 6 ma. Ko ni mɔgɔ min ye o kɛ o kɛcogo la, ko Ala b'o tigi sara ni baraji ye. Maa min ye seli waati 1000, a ye seliko 1000 kɛ k'a da ɲɔgɔn kan, ani a ye san 20 sun k'a da ɲɔgɔn kan, a ma sun tigɛ fiyewu, Ala b'o ɲɔgɔnna baraji di o tigilama ma. Lahara jɔ don, ka tila k'a ka kitabu di a ma a kinibolo fɛ. Alijinɛ da 7 bɛ yɛlɛ min ka d'a ye k'a ka don ye. Ala k'o nɔgɔya an ni silamɛw ye. An ka jɛ an k'a kalan. Bisimilahi rahmani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Iza jaa nasrullahi wal fatihu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. O senya 7. Kul huwallahu ahadun, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. O fana senya 7. Jɔko kelen o kelen, i bɛ zaja na hurula senya 7, kul huwallahu senya 7. Aw salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.